Folikan kɛrɛnkɛrɛnnen k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ News TV jɔyɔrɔnin sanfɛ a ye aw bisimila an ka kunnafoni sendilenw kɛnɛ kan minnu b'a lase aw balimamuso ani aw denmuso furudimibaga ɲɔgɔn fɛ. Kunnafoni daminɛ na an ka sɔrɔsiw ka ɲɛmɔgɔyaso ni o ye Etat-major général des armées ye olu ye laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma u y'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni an ka tiledugu u ka munumunu salo dɔ ye Muruja mara la lakana siraw fɛ mun kɛra u fɛ o ko kalo tile 4 san 2025 u bɔra mugujugu dɔ kan dugu jukɔrɔ min kɛra Bamanci tigilama dɔ fɛ n'ale yɛrɛ bolo kɛra a yɛrɛ kala ye sabula a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen kɔni tun bɛ fɛ ka jan dɔ de da ka ɲɛsin an ka cɛdenw ma ni maramafɛn jugu ye n'o ye mugujugu ye a bɛ ye k'a fɔ mugujugu in labanna ka ci ale yɛrɛ la a yirala k'a fɔ ko u ka nin munumunu in lakana sira kan a bɛ ka kɛ Muruja ani Bukabugu o maraw de kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni o sugu dɔ don ye ko munumunu in kɔni na to nin yɔrɔ kofɔlen in na Etat-major général des armées olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ jamana kɔnɔdenw hakili sigi wa ko an ka finitigiw na to wulikajɔ la yaasa jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw na se ka kisi. Ka sanga ni kunun tɛnɛ ye n'o bɛnna utukalo tile 4 ma san 2025 a bɛ ye k'a fɔ an ka Mali sɔrɔsilakaw ka wulikajɔ kɔnɔ olu kɔni sera ka fiɲɛbɔda di Marɔku jamana o chauffeur ma minnu kun talen don otage la Bamanci tigilamɔgɔw fɛ Burukina jamana o kɔrɔyan fanfɛla la n'o olu yɛrɛ bɛ taa Manani bɔɲɔgɔnko la. Burkina Faso jamana ɲɛmaa ni o ye kapitɛni Ibrahim Traoré ye ale kɔni ordre de talon di an ka Mali minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ma ni o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ka sababuya kɛ a ka fasoden ɲumanya ye a n'a ka cɛsiri ye ka ɲɛsin a ka jamana ma. An ka Mali minisiri ɲɛmaa ni mara caman bɔli minisiri fana don général de division Abdulaye Mayiga ale kɔni sera Awaza dugu kɔnɔna na Turkmenistan jamana kan ka bɛn ni bi tarata ye utukalo tile 5 san 2025 ale selen kɔfɛ a kun bɛnna an Mali lasigiden min bɛ Rusi jamana kan ani Turkmenistan minisiri dankan fɛ min yɛrɛ ka baara bɛnnen don sɔrɔcogo ma an ka gouvernement ɲɛmaa ale kɔni nana ka se ka na an ka jamana ɲɛmaa Assimi Goïta di nɔnna bila Nations Unies ale ka lajɛ tako sabanan kɛnɛ kan n'o o dakun tun bɛ tali kɛ jamana minnu bɛ yen ni ɲɛta sabatilen don o jamanaw kɔnɔna na ni ba dawolo tɛ o yɔrɔw la ani k'u hakilinaw jagabɔ dɛmɛ fana kan ka ɲɛsin jamana 32 ma ni olu ka musakako olu kɛlen bɛ tuma dɔw la dɛnkɛrɛfɛw ye ka sababuya kɛ babolo o sɔrɔ baliya ye. An ka AES jamana minisiri minnu ka baara ɲɛsinnen don adamadenya dɛmɛ walew kɔkɔrɔma ninnu na n'o ye action humanitaire ye olu ka lajɛba dɔ bɛna sigi an fɛ Bamakɔ yan CCB kɔnɔna la ka daminɛ utukalo tile 7 la ka taa bila tile 9 san 2025 nin sigi in sen fɛ u n'u dɛmɛbaga jamana wɛrɛw na fara ɲɔgɔn kan ka sigi in kɛ i n'a fɔ Mauritanie, Maroc, Sénégal ani Tchad. Sigi in yɛrɛ dakun bɛna tali kɛ min na o de ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ adamadenya dɛmɛ walew la ani musakakow la AES kun kan gɛlɛya minnu bɛ o la ani nafa minnu bɛna sɔrɔ o la fo ka taa se u bɛna baara minnu boloda a kɔnɔna na ko sigi in yɛrɛ a bonya n'a karama o talen don ka di an ka minisiri ɲɛmaa ma général de division Abdulaye Mayiga u dɛmɛbaa jɛkulu n'a sɔrɔ ka u kɔkɔrɔma don. An ka Mali jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale ye Eli Prosper Arama o bisimila ka bɛn ni tɛnɛndon ye utukalo tile 4 san 2025 ni ale yɛrɛ kɛra Liptako Gourma jamanaw olu ka ɲɛmaa kura ye ni a sigira ɲɛmaaya la kalo tile 11 san 2025 ka sanga ni Liptako Gourma o jamana ɲɛmaaw ka lajɛ dɔ ye ni o ye Ba Sisɔn ye o tako 8 na o hukumu kɔnɔna na u ka ɲɔgɔn ye sen fɛ ni o ye an ka jamana ɲɛmaa ale ni Eli Prosper Arama ka sigi ye an ka jamana ɲɛmaa ye a ka baara ɲɛdakuraw ɲɛfɔ a ɲɛna yaasa Eli Prosper a ka balo ka se ka kɛ wasa ye a bolo a yɛrɛ bɔlen kɔfɛ lajɛ in na ni o ye Monsieur Arama ye a y'a yira k'a fɔ ko ale ni an ka jamana ɲɛmaa ka sigi kun de kun ye ka se ka na baarakuraw kalifa a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ tali kɛ Liptako Gourma baaraw kan a laɲiniw ani a kun a ye foli fana kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma ka sanga ni a ka sugandili ka bila nin kulu in
ɲɛma. Segu marabolo guvɛrnɛr y'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛna fara couvre-feu ale waati janya kan ni kalo 1 ka a daminɛ sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 waatiw la ka taa bila sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 la min bolodara kalo tile 4 ka taa a bila sɛptɛmburu kalo tile 2 la san 2025. An bɛna an ka kunnafoniyaw kun cɛ ni fatu kunnafoniya dɔ ye. Fɛn min bɛ tali kɛ Rebeka Danbele la n'ale yɛrɛ tun ye kunnafonidila ye ale kɔni fatura ka bɛn bi tarata ma utu kalo tile 5 san 2025 Fonge o dɔgɔtɔrɔso la ka kɛɲɛ ni bana kuntagala surunnin ye. Ale kɔni ka sudun bolodara ka bɛn 16h waatiw la Fajigila commune 1 district de Bamako la. An bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka hinɛ a la ka a dayɔrɔ suma. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sigi ɲumanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadani ani aw ka kulomajɔw la. Aw k'an bɛn don n'a nataw la.